bɛ yɔrɔ min na ni waati in na o de ye namasa dakan ye min yɛrɛ tegunnen don Goloni na Bamakɔ sigida 2nan kɔnɔ yan nɔ. Yɔrɔ min don ni ko an ka yiridenw fara namasaw kan. Papaye b'o la, anana b'o la, melon b'o la, lemuruba b'o la, mandarine b'o la, o n'a ɲɔgɔnna caman ni yiriden ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na. Tile kelen kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko nin yiriden ninnu tɔni ba caman de bɛ jigin an fɛ yan nɔ. An bɛ se ka tɔni 100 jate jigin bi. O tɔni 100 la i bɛ taa sɔrɔ Mali yɛrɛ ta ye tɔni 80. O bɛɛ ye namasa ye. Presque dɛsɛbagatɔ dama de bɛ namasa sɛnɛ in na. A dun a daminɛ ye dépense a laban ye dépense. Ni sanji tigɛra sisan i yɛrɛ de bɛ carburant san ka arroser i bɛ engrais san a kow ka ca. Yiriden minnu filɛ a bɛɛ tɛ bɔ an fɛ yan Mali jamana kɔnɔ. A caman fana bɛ bɔ an kɛrɛfɛ jamanaw la i n'a fɔ Côte d'Ivoire, Benin, Burkina Faso, Lajinɛ o n'a ɲɔgɔnna caman. Ne bɛ anana de feere. Anana in bɛ bɔ Côte d'Ivoire dɔw bɛ bɔ Benin. Nka min m'an bolo yan sa olu bɛ bɔ Côte d'Ivoire. Mali b'a sɛnɛ nka Mali ma fɛn ka s'o ma dɛ. Mali ka sɛnɛ ma se o ma anana ko la. Benin ka di ni Côte d'Ivoire ye. Wa u nacogo yɛrɛ tɛ kelen ye parce que Benin ka jan n'ale. Ale bɛna carton kɔnɔ Benin bɛna kisɛ de la mobili b'a kɔnɔ. An ye sɛnɛkɛ jamana de don wa ne b'a bila an kunna Mali bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ baara kɛ. Wa anana min filɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ y'a k'u kungo ye sɛnɛkɛlaw k'a k'u kungo ye anana a tɛ se Côte d'Ivoire ka nali la an yɛrɛ b'a baara. Kɛnɛya tigilamaw y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko yiriden dunni k'a nafa ka bon kosɛbɛ adamaden ma. O kama a labaarali ka ɲɛ an ka jamana kɔnɔ o nafa ka bon kosɛbɛ. Nka yiriden labaarakɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba de b'u kan. Depuis foro la gɛlɛya in bɛ daminɛ tilema bɔtɔ min filɛ ta an bɛ ji sɛnɛkɛlaw b'u bolo bila u kun ka carburant san u bɛ engrais san foro entretien sen t'o la o gɛlɛyaba b'an kan ni gouvernement bɛ na se ka n'an ma yiriden sɛnɛlaw ma dɛmɛ la a bɛ diya an ye kosɛbɛ engrais b'o la carburant ko b'o la sɛnɛkɛla tɔw bɛ dɛmɛ la cogo min na yiriden sɛnɛkɛlaw fana ka dɛmɛ ten. U kan ka engrais ko u k'o jateminɛ yiriden fan o fan n'i y'a bɔ foro kɔrɔ bi k'i bɛ na n'a ye sini i bɛna sɔrɔ a bɛɛ tiɲɛna ka d'a kan engrais b'u kɔrɔ kojugu yiriden fan o fan hali légume a tɔɔrɔ bɛ bɛɛ de kan bi sugu kɔnɔna na. Engrais de ka ca la. Engrais ka ca engrais ka ca engrais ka ca yiriden yɛrɛ la sisan minɛn ɲuman bɛ d'i ma bi i b'a datugu sini sɔgɔma n'i ko i b'a bɔ k'a feere i b'a sɔrɔ a tilancɛ bɛɛ tiɲɛna o degunba de bɛ adamadenw kan bi. Kuma ka kɛ sɛnɛkɛlaw fɛ u ka engrais qualité ɲɛnama ɲini wa u k'a da hakɛ la. An ka dɔn k'a fɔ namasa dakan na yan nɔ yiriden nasuya bɛɛ lajɛlen bɛ feere yan nɔ wa maa caman bɛ na u ta yan nɔ ni ka taa u jago wa yiriden mun don a bɛɛ lajɛlen tɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ caman bɛ bɔ an kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔna na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.